Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An balima lamanikɛla cɛman ani musoman an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka waati foli ani sigiyɔrɔ foli la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aw ni aw denkɛ ani aw balimakɛ don Huseni Kulibali Bamako. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ fɛ ka nɔ dilali kɛ an balimakɛ ka kuma na n'o ye Aruna Sankare a ye min kɛ Mawuludu su 26 mars kɔnɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin. O kuma ninnu yani aw ka mɛn da wɛrɛ la an bɛ a mɛn a yɛrɛ da o tuma na an ye faamu minnu sɔrɔ a kan inshallah an bɛna bɔ ni olu ye. An ka kuma ninnu an ka jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sherifkɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bi k'a fɔ ko Haidara bi ka nini ne fɛ u ti ka Haidara nini. Jamana in kɔnɔ yan Haidara ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ala ye tiɲɛ dɛmɛ o. Ɲina a kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna Mali population dɔw bɛ yen ko diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u da bɔ politiki la. Anw ye min ye Haidara la, anw ye min mɛn Haidara da, a ko silamɛw alimamiw a kana sɔn k'aw da dɔn politiki la. Nka an y'a ye Mamudu Diko a y'a ka candidat yira, an y'a ye Buye Haidara a y'a ka candidat yira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni Aruna Sankare ka kuma in a daminɛ alhamdulillahi ni a ko jamana den dɔw u ko mɔgɔw kana diinɛ ɲɛmɔgɔw kan n'u da don politiki la. A ko Haidara ko silamɛ ɲɛmɔgɔw ani silamɛw olu kan'u da don a la. U y'a ye Mahamudu Diko ani an karamɔgɔ Muhamɛdu Lushala Ahmed Hamawullah o ye a ka candidat jira. Alhamdulillahi anw m'a fɔ k'a fɔ Haidara k'a fɔ ne ti candidat yira, a k'a fɔ n ti kɛ candidat ye, o bɛ bɛn. Mais jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni an bɛ kuma ni silamɛya ka kumakan de ye. An ko ni dalilu de bɛ yen k'a yira an na alikuranɛ ye anw bali a la. Kira sallallahu alaihi wasallam a ye an fatani ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔ yirali ma. Donc n'o yirala silamɛ o silamɛ la n'i y'o kɔsakun o ye Ala sɔsɔla de ye. Donc n'a sɔrɔ o tɛ yen an bɛ jamana min kɔnɔ n'a sɔrɔ luwaw de bɛ jamana na u ka luwa fana fɔ an ye jamana ka sariya sen min b'a yira k'a fɔ ko u k'u dabɔ a la. N'o fana tɛ yen n'i ko aw kana nin kɛ e min y'a fɔ k'i ka n'o kɛ i y'o tɔɲɔ de k'a sababu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ de ye i k'i da don i faso jɔliko la. Jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ de ye o ye anw ka faamuni de ye. Mais ni mɔgɔ min ko i bɛ dɔwɛrɛ wajibiya min tɛ o fana ye e bɛ ka tɔɲɔni de kɛ. Silamɛya la i balima tɔɲɔni juguba de don. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. O tɛmɛnen kɔfɛ anw minnu ye silamɛw ye an b'a dɔn an bɛ ka nin baara in kɛ an bɛ ka kɛ dalilu jɛlen de bɛ an bolo. Kira sallallahu alaihi wasallam ko an ka faso kanuni o ye limaniya yɛrɛ dɔ ye fɔlɔ. Mɔgɔ k'i da don faso jɔli la o ye faso kanuni ye. Aya o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a yira mɔgɔw la k'a fɔ Kira sallallahu alaihi wasallam ka fatuli kɔfɛ ka kɔn suturali yɛrɛ ɲɛ silamɛw y'u ka ɲɛmɔgɔ sigi. Donc mun bɛ a bali k'a fɔ ko silamɛw t'u da don ɲɛmɔgɔya la. Jɔnniw de ye ɲɛmɔgɔw ye n ko silamɛw de don. A bɛna sigi jɔnniw kunna nka a bɛna sigi silamɛw fana de kunna. Aw ko diinɛ ɲɛmɔgɔ ko a k'a dabɔ a la. Ni diinɛ ɲɛmɔgɔ min ni k'i bɛ nin wajibiya mɔgɔ tɔw ka ye tɔɲɔni kɛ. A filanan an filɛ waati min ko bi Mali la diinɛ ɲɛmɔgɔ min ni jama b'i kɔ k'a fɔ ko u jigi da mɛ e ka diɲɛ kɔnɔ u jigi da min ka lahara ni i ma sɔn ka i jɔ u ɲɛ ka ɲɛmɔgɔ ɲuman ɲini u ye ko o jira u la wallahi i y'u janfa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Donc an tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in ta ka da a ka o kuma in kan. Ne ye Haidara kanuba ye, ne kɛra candidat ye, n taara ka candidature fɔ Haidara ye don min na a ko ne ma n den n bɛ dugawu k'i ye nka politiki t'i sira ɲuman ye dɛ, i janto i yɛrɛ la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ako ale Haidara kanubaga ye taara ka candidat ko ɲɛfɔ an ɲɛna ko politiki tɛ fɛn ɲuman ye nka a bɛ dugawu k'an ye.
yala mani mɔgɔ min hakili ma silamɛ e b'a dɔn fɛn min man ɲi e bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye o la wa fɛn min man ɲi ka ka dugawu kɛ mɔgɔ ye o la wa i b'a tigi ladi ka bɔ ala de anw bilala nin de la k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye an bɛ ɲɔgɔn fatani ka bɔ juguman ma n'anw y'a dɔn fɛn o fɛn man ɲi anw tɛ mɔgɔ yamaruya o la an tɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye n'o fana ye donc o kɔnɔnajɛya kan an b'o ta ka ɲɛsin ale ma ani karamɔgɔkɛ yɛrɛ n'o ye Ayidara ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ka nin kuma in na a ko a ye dugawu kɛ ale ye n'a ye dugawu k'i ye an b'a dɔn k'a fɔ dugawu in ma minɛ ka sababu kɛ mun ye bulletin nul cayara ni e ka voix ye bulletin nul cayara ni ka voix ye donc i ka dugawu in ma minɛ a ye dugawu k'i ye nka Ayidara m'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka voter Haruna Sangare ye Malien ko diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u dabɔ politique la anw y'a dɔn bi k'a fɔ ko Hayidara dɔrɔn de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ti Mali kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a dɔn a ko dugawu kɛra a ye nka dugawu in a ma minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko olu y'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ Ayidara dɔrɔn o de ye a ye kuma fila bɛ nin kɔnɔ a fila si tɛ hɛrɛ ye ale ma a fila si fana tɛ hɛrɛ ye Ayidara ma ale bɛ ka min tanu hɛrɛ fana tɛ jamana fana ma o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a yira la a ko Ayidara dɔrɔn mɔgɔ min ye maa ba i bolo n'o kɛra dɔrɔn i bolo i y'o dɔgɔya i ka kuma in i ye Ayidara yɛrɛ dɔgɔya i ka kuma in kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i ko diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ nin ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ jamana in kalama bi ani i b'i yɛrɛ kalama kuma dɔ bɛ yen ni i nana ni o ye bɛɛ b'a dɔn ko e tigi b'i ka futinɛ de ɲini futinɛ wulila jamana kɔnɔ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma a k'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma in a bɛ ka futinɛ dɔ sin a bɛ ka futinɛ dɔ sin anw sigira k'an daden anw sigi ka daden kɔnɔ an y'a ye u ye silamɛw bɛɛ lajɛlen kɛ kafiri aw ye bɛɛ lajɛlen kɛ mushriku ye ayiwa alakira dun y'an bali k'a fɔ silamɛ k'a fɔ i silamɛ ɲɔgɔn ma kafiri fɛn min b'a kɔfɛ o ka bon k'a fɔ i mumuni ɲɔgɔn ma kafiri fɛn min b'a kɔfɛ o ka bon anw bɛ taabolo minnu nɔfɛ n'o ye mazabu ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira anw na silamɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ seli ni kɔrɔ dunke don k'a fɔ an ta kafiriya ni jurumu ye fiyewu ayi an ta kafiriya ni jurumu ye aya ni maa min ye bolo wɛrɛ bɔ ni min tɛ o ye an n'a dɔn k'a fɔ diinɛ wɛrɛ de b'e bolo min fana tɛ tɔw fana bolo donc an b'a dɔn k'a fɔ i k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ tɛ yen dɔ wɛrɛ min bɛ yen o ye o kuma in yɔrɔ ye an b'a faamu ni o cogo ye ni maa min bɛ bɛn kuma ɲini an bɛ basigi kuma ɲini o tigi ka kuma tɛ nin ye alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ Buya Hayidara ko k'u ka voter Aliyu Jalo ye Aliyu Jalo ma gagné deuxième tour la k'u ka voter Soumaïla Cissé ye wa Mamadou Diko fana ko ten Malien ko non ko Buya ma da don politique la alhamdulilahi rabbil alamin Haruna Sangare ni ye junumu juguba ye min fɔ munna ni silamɛ ni ye galon tigɛ kabayira de ye galon ye surtout k'i ɲɛtugu ka galon tigɛ kabayira den kelen bɛ mɔgɔ don jahanama na mais an bɛ dugawu kɛ e ye ka dugawu k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ala k'an bila sira tilennen kan e ko b'u ye ko a bɛ alu dɛmɛ alu ma gagné premier tour in na anw b'a dɔn k'a fɔ alu ka na présidentielle la nin y'a siɲɛ fɔlɔ de nka alu ye voix min sɔrɔ e b'a dɔn anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u ye a tigɛ de u y'a ka voix namara bɛɛ lajɛlen o jɛra bɛɛ ye k'a fɔ k'alu gagné i yɛrɛ b'o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ bulletin min bɔra élection in na bulletin 100,000 ni kɔ n'i ye yɛrɛ hakili ka ɲi n'i kunkolo ka ɲi n'a sɔrɔ o delila ka kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ i b'o kalama o tɛmɛnen kɔfɛ min ma deli ka na fɔlɔ a ma don politique la e de tun b'a la o ka na ka tila ka bulletin yɛrɛ cayara ni e yɛrɛ ka voix i b'a dɔn ko alu ye dan donc o kuma in i b'o yɔrɔ bila o tɛmɛnen kɔfɛ b'u ye dugawu kɛ Soumaïla ye i b'a dɔn jamana kɔnɔ mankan min bɛ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Soumaïla de gagnana u y'a bosi a la de donc i b'a dɔn k'a fɔ b'u ye dugawu min kɛ k'a minɛna a ye dugawu min kɛ e b'a dɔn k'a fɔ a minɛna i bɛ ka mɔgɔ minnu lafasa fana olu b'a dɔn k'a fɔ k'a minɛna ni dugawu ma minɛ min kɛra e ye o de ma minɛ i hakili sigi dɔrɔn 2013 an kɔrɔ b'u ye i bɛ ka de ta ka dugawu k'a ye a tɛmɛna nka mɔgɔ wɔɔrɔ tun bɛ ka Soumaïla de ta ka dugawu k'a ye a ma passé o kɛra ni an filɛ nin vote min na sisan 2018
u ye a ye Sumaila de ta ka dugawu k'u ye sisan a ye min bila n'a bɛ fanga na a ma sɔn ka dugawu k'a ye ayiwa n'a sɔrɔ a gaɲɛna n'a sɔrɔ a ma gaɲɛ o tiɲɛ bɛ e bolo o tiɲɛ bɛ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bolo mankan min filɛ Mali kɔnɔ jumɛn de don k'a fɔ ko président a ma sigi jɛlenya na a ye namara de kɛ ka sigi o mankan dɔrɔn de bɛ alhamdulilahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ an b'i ka kuma dɔ lamɛn. ko Mamadu Diko ma da don politique la Haidara min ko a kana da don politique la Maliyɛn ko ayi Haidara de y'a da don politique la aw min jamana jumɛn de kɔnɔ mais Haidara nana yɔrɔ jumɛn ni Ala de ye tiɲɛ bange Ala de ye tiɲɛ bange o de la alhamdulillah Alseyir Sherif Usman Madani Haidara an bɛ min f'i ɲɛna an ka taa dɔrɔn ali aw minnu y'i ka denmisɛnnin fitininw ye u tɛ se anw kɔrɔ jango e. alhamdulilahi rabbil alamin ayiwa u tɛ se anw kɔrɔ jango e o kuma in an bɛ fɛ k'o kɔrɔ dɔn n'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ Mali anw ni aw cɛ walama n'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen i ka o ɲɛfɔ anw ɲɛna maa min bɛ bɛn ɲini jamana kɔnɔ e bɛ fɛ basigi kana jamana kɔnɔ fɛn dɔ bɛ kɔrɔn fɛ o bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔnɔ gan o bɛ ka jamanadenw kɔnɔ gan o bɛ fɛ o ka ban e bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ wuli jamana in kɔnɔ nin tigi ye jɔn de ye futinɛ wulila kɔ alhamdulilahi kira sallallahu alaihi wasallam a bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nati a ko alfitna naima la'ana allahu man ayqadhaha a ko futinɛ a bɛ sunɔgɔ de la maa min bɛ k'a kunun ko ala y'a tigi danga ni nin kɛra futinɛ kunun de ye i bolo wallahi a danganiya b'an bolo k'a fɔ ni hadisa in bi segin e de ma k'a fɔ ko ala y'i danga n'a kɛra futinɛ wulili sababu ye o tɛmɛnen kɔfɛ anw ladila wa ta'awwanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awwanu 'alal ithmi wal 'udwani a ɲɔgɔn dɛmɛ de ye ni ɲumanya ni ala ɲɛsiranɲɛw de wallahi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni o de ye nka kojugu ni ɲɔgɔn juguya ni junumu kan an t'o kɛ fiyewu bu ye ko a tɛ président dɛmɛ jumɛn na jamanadenw tɔɲɔni a t'a dɛmɛ o de la a t'a dɛmɛ mɔgɔ min ma deli ka président kɛ a ka jigiya ɲuman b'o kan a b'olu de ta nin ka taa ka bɔ yen dɔ wɛrɛ de ka na a tɛ mɔgɔ dɛmɛ jamana tɔɲɔni kan ayiwa ni e ko i bɛ mɔgɔ dɛɲɛ min ye san 5 kɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ i bɛ tila k'a dɛmɛ o kan wallahi Allah subhanahu wa ta'ala sɔsɔ wallahi i ye alakira janfa wallahi i ye alakira janfa o tɛmɛnen kɔfɛ anw minnu ye alisilamɛw ye anw ladira a ko la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi anw dɔ kalimana ti dafa fo an ka fɛn kanu ni an ye an ka fɛn kanu ni an balimaw ye an bɛ min kanu ni an yɛrɛ ye an balimakɛ i ka ɲuman an ka o miiri ni ɲɔgɔn ye an ka ɲuman ɲini ni ɲɔgɔn ye an kana juguman miiri ni ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ anw bɛ ladi k'a fɔ ko al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan mu'minu olu bɛ komi kokoba kelen dɔ bɛ dɔ gɛlɛya an karamɔgɔ Mahamud Diko a bɔra ka ladilikan bɛɛ lajɛlen fɔ alisilamɛw ye sisan Mahamud Diko kun kan k'a fɔ nin kalo in de kan ka kɛ bɛn kalo ye min bɛ silamɛw fara minnu b'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ silamɛw kɛ kelen ye ka alakira tanu de fɔ mɔgɔw ye o man ka kɛ fɛn ye min bɛ silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma min b'u yɔrɔ janya ɲɔgɔn na min b'u dusukun kɔ don ɲɔgɔn ma fɔ a nana kira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa belebeleba dɔ f'i ye min n'a sɔrɔ Anas bin Maliki ye hadisa in langali k'a fɔ alakira de ye a ladi ni a ye a ko yaboni in qadarta an tusbiha wa tumsi laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al a ko ni i sera ka tilen ka se ka si k'a sɔrɔ silamɛ si ka koniya miskala darati ti i dusukun na k'i k'o kɛ k'o de ka ɲi kira sallallahu alaihi wasallam ka ladilikan ye nin ye an karamɔgɔ Mahamud Diko bɔra ka ladili kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen la nin kuma in na sisan jamana in kɔnɔ fo a nana fɔ ko Anas ko alakira nana fɔ de wa dhalika min sunnati ومن أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أكون إني نجا سنة نمغو مين نجا سنة نمايا والله وتجين كانوا نمغو مين كانوا وتجي بكم فيفو الجنة كانوا محمود Diko بوراكي إلا ديني والله ما مغو لاغوسي أيوة إما دليل أمي Mahamud Diko دا كافو أي فنفو إما دليل أمي كافو أي فنفو أي دراما itino mebuye fanada John de bina fɛn fɔ Mahamud Diko ma John de bina fɛn fɔ buye ma n'a sɔrɔ i mago b'i ka diinɛ na n'a sɔrɔ i mago bɛ kira sallallahu alaihi wasallam ka ladilikan na to ana nin tun ye ladilikan kurunin de ye ka ɲɛsin i ma
kuma min n'a sɔrɔ i nana n'a ye i nana ni futunɛ kuma de ye ni ye message in sɔrɔ n'a sɔrɔ se b'i ye ka bɔ i ka message k'a labɛn k'a dilan min bɛ bɛn ni basigi sabati jamana kɔnɔ ayiwa a fɔra a banna mɛ n'i ma se ka ninnu kɛ ni futunɛ kɔni wulila nin kuma ninnu sababu la a dɔn k'a fɔ ko e ye futunɛ wulibaga ye i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ k'a fɔ ala ka danga bɛɛ futunɛ wulila kan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.